Kenneth Eugene Smith ni y'a ɲangira ko a kan ka faga san 1960 ko a kɛlen ka muso dɔ faga ni a cɛ ka janfan ye. Sarah Atmore o kaso la ni a bɛ Alabama alamisadon miniti 29 a ka fagali daminɛnen laseli mun kɛra Alabama nɔminɛlikɛla fɛ ko sariya kɔni kɛra sisan. Kenneth Smith a ɲangira ko a kan ka faga a ye kojugu wale mun kɛ nin y'a san 35 ye. Ni laseli kɛra Steve Marshall fɛ a y'a yira k'a fɔ ko Alabama ye koba de kɛ nin dɔfɔ kɔnɔ. CBS ale ka kunnafonidila dɔ mun tun bɛ nin waleya in kɛyɔrɔ la ko Smith ka kuma laban kɛra ko bi wula fɛ Alabama ye siɲɛ kelen kɛ ka segi adamadenya kɔ ko ale bɛ taga ni fɛ bɛn ani yelen ko aw ni ce aw ka dɛmɛ la ko n b'aw bɛɛ fɛ. Nin ye ni fagali suguya fɔlɔ ye Ameriki jamana kɔnɔ yan ni mɔgɔ 24 o de kɔni fagara san 2023 a bɛɛ kɛra ni pikiriji pɔsɔnima ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye san 40 kɔnɔna la fagali ka kɛ tan. Alabama ale ye Ameriki jamana dugu 3 ye minnu bɛ fagali kɛ ni sisi jugu ye ni o azoti ye ni ale fagali bi kɛ ni fiɲɛ balili ye i la. Ne kɔni ma sɔn ni fagali sugu ma ni o ye Kenneth Eugene Smith ye Alabama. A ka ni fagali ni sisi jugu azoti ye ko a dagalen tɛ wa a bɛ se ka kɛ tɔɲɔli ye kojugu kɛli ani nijuguya wale ni laseli kɛra jumadon duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka adamadenya tɔpɔtɔli la Volker Turk fɛ. Farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba ale fɛnɛ ye ni fagali sugu kɔn ka d'a kan ko nijuguya b'a la ani a y'a yira k'a fɔ u ma sɔn mɔgɔ yɛrɛ ka faga ko u y'o kɔn a mana kɛ cogo cogo ye. Wulikajɔ fɛn fɛn tun kɛra yasa ni mɔgɔ min ni ale kun ɲangira ka olu si ma sira sɔrɔ. Wele bilala Ameriki jamana ka kubeda ba ma o fɛnɛ ma bɛn. Ale ma jaabili kan di. Mike Sennett ni ale ye banbagatɔ den ye ko bi ye don timitiminen ale bolo mun ɲagaminen don ka d'a kan ko waleya mun kɛra bi nin tɛna olu b'a la nati ɲɛnamaya la.